بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام ولنا. An bɛ Senegali jamana kɔnɔ, an bɛ dugu la min ye Kɔsanto. An balimakɛ n'an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Usazu Umaru ye, Jamiya Ansardini Udu karamɔgɔ Kɔsanto yan. An wulila ka bɔ an jatigila la président fɛ yen, n'o ye Nuhu Jara ye, ka n'an ɲɛ da an ka Usazu ka sigiyɔrɔ kan, ka n'an ɲɛ da an baw kan, ka n'an ɲɛ da an dɔgɔninw n'an denw kan, ka na foli kɛ a kɔfɛ yan, ka dugawu k'a kɔfɛ yan. Komi a taara taama na, a yɛrɛ taara sara an na k'a fɔ u bɛ taa réunion na Dakar. Donc o tuma an y'a kanu ka n'an sen jɔ a kɔfɛ yan ka dugawu kɛ. Silamɛya ye kanu de ye, wa silamɛya ye danaya de ye. Kabi an nana don min, a taara an sɔrɔ jatigila la, an n'a y'o don bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan. Mɛ kabi an nalen kelen, a yɛrɛ ma se ka sigi ni daruraw ye. Ɔ an yɛrɛw y'o faamu, an kun y'a bɛlɛn ko an bɛ fɛ ka n'a sɔrɔ yan. An y'a ye kow bɛ ka caya ka taa, ayiwa a bɛ ka ɲaami fan bɛɛ. O tuma yanni ka taa a se ka taa se an ka Malila ma k'a sɔrɔ an ma se yan, ɔ an t'o fɛ fiyewu. An y'a kanu ka n'an sen jɔ yan, ka na foli kɛ denbaya la, ka dugawu kɛ, ka fatiya ta yan. Umaru mɔgɔ don, an b'a fo. A ka foyi ma se an ma ni bonya tɛ. An nana a y'a yira an na n'a kɛwale k'a fɔ an bɛ ku. Parce que dɔnnibaa, n'i bɛ kuma dɔnnibaa fɛ, kana kuma fɛ i da la. I bɛ kuma dɔnnibaa fɛ n'i ŋaniya ani jogo ye. Kuma dɔ bɛ yen a bɛ fɔ da la, mɛ a tɛ kɔnɔ wa tiɲɛ tɛ. Mɛ an yɛrɛ nana don min, o don ale de taara an fo. Fɛn diyara n ye, o de diyara n ye. Mɛ n'a kɛra k'a fɔ karamɔgɔ nana dugu la, i baarakɛɲɔgɔn karamɔgɔ n'i n'o ma ɲɔgɔn ye, a b'i ɲugu i yɛrɛ la, wa a b'i yɛrɛ fari faga. Mɛ silamɛya badenya ni silamɛya keleya, an y'o dafalen sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ foli ninnu na. Ala kira sallallahu alaihi wasallam, a bɔ i ka so ka taa silamɛ dɔ fo Ala kama, baraji b'o la. Dɔnnibaaw ko maa si t'o hakɛ dɔn. Dɔw ko kira ka hadisa dɔ la k'a baraji ka bon ni hiji 60 ye. O laɲini ye min ye k'o f'i ɲɛna ko fɛn don min baraji ka bon. Ɔ an bɔra jatigila la ka kɛ délégation ye ka na fɔ an ka usazu kɔ, k'a dɔn a tiya, ka na kɔfɛ ka dugawu kɛ k'an kɔ don. N'an y'o baraji hakɛ dɔn, aw yɛrɛ b'a fɔ ko an man ka wuli ka bɔ yan. O tuma a y'a jija. N bɛ min fɔ usazu ye, n'o ye Umaru ye, a k'a jija. Ɲɛnamaya ye cɛsiri de ye. An bɛɛ silamɛ, o ye an bɛɛ ka bɛnkanw ye. Nka différence b'an ni silamɛ tɔw cɛ, n'o ye layidu wɔɔrɔ min bɛ kuranɛ kɔnɔ, an jɛna ni o ye k'o kɛ. O différence b'an ni tɔw cɛ. O différence min b'an ni tɔw cɛ, an fana minnu ye baya kɛ, bayakɛlaw fana na différence bɛ Umaru ni tɔw cɛ. O la ne ko n k'a kɔlɔsi a yɛrɛ la, k'a janto a yɛrɛ la, ani k'a cɛsiri. O différence ye jumɛn ye? O ye ansaruya ye. K'i bolo da kuranɛ na, ni Ala ka diinɛ dɛmɛ, ni nin ka nafolo la, fo ka taa n san, n ti diinɛ bila, n t'a janfa. Aa o koba ye dɛ. O jamakuluba Jamiya Ansaru ye, différence wɛrɛ bɛ Umaru ni tɔw cɛ. O de ye karamɔgɔya ye. Ko karamɔgɔ Umaru ko Ayidara, i ye min fɔ anw y'a mɛn, an y'a faamu, an sɔnna. An y'a ye nin ye Ala ta ye, nin ye kira ta ye. Ayidara, an b'i dɛmɛ ka silamɛya dɛmɛ. I ye min ɲɛfɔ an ye, ka min don an na, k'an kalan min na, i bɛ yen i tɛ, an b'o fɔ mɔgɔw ye. Aa o layiduba ye dɛ. Ɔ n'a ma ɲɛ ko an y'o ta, an man ka sigi bilen. An kan k'an cɛsiri, k'an jija. O kɔfɛ min bɛ fara o kan, tuma min na ni Ala bɛ kira ci ka kɛ kira ye, Ala ko kira ma k'i ye mɔgɔ de ye. Mamadu ye mɔgɔ ye dɛ. I jija i ni maaw ka ɲa maaya la. Muhamadu ko ni maaya banna n'i sigira kuranɛ kunna, Ala ta ye min ye o fɔ. Nka mɔgɔya la, i jija i ni maaw ka ɲa maaya la. Karamɔgɔ Umaru, an y'a sɔrɔ maaya dafalen b'a bolo yan, mɛ n bɛ segin o kan dɛ. An minnu ko an ye karamɔgɔ ye k'an ye tomi dɔ kuranɛ na, an k'an jija an ni maaw ka ɲɔgɔn faamu maaya la. N'an ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn minɛ maaya la, n'an y'u wele ko Ala, u b'an lamɛn. Wa n'u y'an lamɛn, u bɛ sɔn. Nka ni maaya sira bɛɛ tigɛra, ni maaya o bɛɛ datugura, i b'a ye i ka laɲini ye diinɛ min dɛmɛni ye, i bɛ ka baara min kɛ, i bɛ k'o diinɛ datugu. O tuma an b'a fɔ a ye a k'a jija, a k'a cɛsiri. Wa an nana sɔrɔ o cɛsiri la yan. O kɔfɛ diɲɛ baara min bɛ kɛ garisɛgɛ ɲini, an y'a sɔrɔ o minɛ yan, fɛn diyara n ye, o de diyara n ye. Parce que karamɔgɔ karamɔgɔ y'i sigi ko karamɔgɔya, i bɛ balo haramu na, i bɛ balo hululu la, i bɛ balo fɛn bɛɛ la. Wa i bɛ kɛ mɔgɔfɛ mɔgɔ ye. Wa i ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔfɛ, c'est-à-dire n'i salen kɔ, hali muso ni denw bɛ jigin i la. Karamɔgɔya ye fɛnba ye, nka kan'i sigi dɛ, an ka baara kɛ. An bɛ karamɔgɔba min kɔ, n'o ye Seyidi Sɔrifu Usumani Madani Hayidara, a ka foro filɛ don ɲuman na, foro filɛ Mundugu la, a bɛ kɛ yɔrɔ la kun mun ka ca n'o bɛɛ ye. Mɛ nin bɛɛ kun ye jumɛn ye? An ka se ka jɔ an yɛrɛ la ka s'an yɛrɛ kɔrɔ. Mɛ n'i ko n ye karamɔgɔ ye, n tɛ nin si kɛ, i bɛ bi de. N'i ma bi bi, i bɛ bi sini. Ɔ pour i kana bi, jɔ i yɛrɛ la. Fɛn dɔ ka sɔrɔ min tɛ silamɛya ta ye, min tɛ silamɛw ta ye. E yɛrɛ silamɛkɛ bolo ye min s'i ma, o bɛ min? O de ye tiɲɛ ye. O de b'a to denmisɛnnin ninnu bɛ se ka maaya kɛ sini, k'a sɔrɔ o tɛ kɛ mɔgɔfɛ mɔgɔ ye. O tuma an b'a fɔ usazu ye, an nana sɔrɔ garisɛgɛ ɲini min na, o kɛra hali n'o kɛra ntamansenni ye, a ka jija o la. O de b'a to ni mikoro sigira, i bɛ se ka kuma ka wasa. O baara in b'a to ni tabali dayɛlɛ la k'i k'i sigi i ka kuranɛ ɲɛfɔ, i bɛ se k'a ɲɛfɔ ka ɲɛ. Mɛ n'i tɛ se ka foyi kɛ ni silamɛw tɛ, a silamɛw bɛ fili, i tɛ se k'u ka fili fɔ dɛ. O de la Hayidara y'a jira an na, ale jigi ye Ala de ye. Ansaru nana k'i b'ale dɛmɛ, n'i sera k'a dɛmɛ i bɛ sɔn, n'i ma se k'an b'u fo. Ale jigi ye Ala de ye. Wa foyi m'o kɛ ni a ka dɔnni n'a ka baara tɛ. O tuma dakuruɲɛ fila foli o ye nin ye, k'aw bɛɛ fo, k'aw barika da. Nin kɛlen ka k'an ka président fo, n'o ye Nuhu Jara ye. O kɔfɛ ka Bafin fo a ka cɛsiri la. Kab'an nana, ale ka munumunu salo a bɛɛ jɔra. Kab'an nana yan, président ma baara kɛ, Bafin ma baara kɛ, Usazu Konate bi yan, n'o ye Dirisa ye, a ma baara kɛ. Donc u y'u ka fɛn bɛɛ bila ko karamɔgɔ nana. Bon o la n'an yɛrɛ ma sira ɲini sa, a n'a kɛ degun dɔ ye. Parce que ni foyi tɛ ka kɛ bilen, an dun bɛ ka kɛnɛ dun don o don. Bafin tɛ dɔ la bilen, ayiwa Konate tɛ dɔ la, Nuhu yɛrɛ tɛ dɔ la. An k'an sigi ɲɔgɔn kan. Ɔ kɛnɛ dun bɛ dun don o don, a ma nɔgɔ dɛ. An yɛrɛ jigi ye n'a kɛ Musaw ye sa, n'olu taara u ka atelier in na, n'u ye dɔ togolo togolo, u bɛ na ni fɛn dɔ ye. Mɛ a mana kɛ cogo cogo, olu bɛ na ni fɛn minnu ye, yɛrɛden ninnu ni namasa ninnu, olu tɛ se ka geribu lajɔ. F'an k'an tɛgɛ k'o ka kili dun. An b'u fo k'u barikada, ka sira ɲini u fana fɛ, u kana bila ka mɛn bilen. N tɛ ni geribu sɔrɔ bonyana, u bɛ degun. An kun nana k'an bɛna kalo kelen ni kɔ kɛ, nka an ɲɛ b'a la u bɛ k'an bonya ka se yɔrɔ min na. Ee n ka cɛ, bi kunɲɔgɔn t'an sɔrɔ yan bilen. N'an taatɔ yɛrɛ koyi. An bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye, ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Wa san don monsieur le maire ni dugutigi ani an ka ekɔli karamɔgɔw, an b'u fo. O kɔfɛ an jatigilakaw fana, k'u fo. Mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ y'an sɔrɔ yan, dugawu ɲiniw ni ayiwa bonya sira kan, an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye. Nin diyara n ye kosɛbɛ. An b'a ɲini aw nabaw fɛ, an k'an ŋaniya kɛ kelen ye. An balimakɛ Umaru bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di? A ka denbaya bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di? An ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka suratul ikilasi kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 3, ka fatiya kɛ k'o laban. Ala ka nɛɛma ni hɛrɛ suuru yan. Ayiwa Umaru kɔfɛ, ani n'a nana a ka n'o sɔrɔ yan, ani n'a nana hɛrɛ ka ji di ka taa a bɛ yɔrɔ min fana na, Ala ka hɛrɛ k'a ye fana. An k'o bɛɛ ɲini Ala fɛ nin sigiyɔrɔ in na, ka sɔrɔ ka ikilasi kalan siɲɛ 3, ka bisimila kɛ k'a laban n'Ala ka jɛ ye. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Qul Allahu ahadu Allahu samad. Amin. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد. آمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد. آمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والقاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. aja an kun nana foli kɛ n fara na sɔrɔ kan aw bɛ dugawu kɛ n'Ala sɔnna an fara an ci.